Salamu alaikum karamɔgɔ Elaza Isa Konde an nani fɛ yan wura mɛnna k'i ma ɲini ka dina tagabolo ma kama sɔrɔ an na religion kɛɲɛ ma donc n ye ma ɲini kala kibaruya mɛnna ko ka sun don ka wa selifuga la seliba donc an b'a fɛ ka kunfali sɔrɔ wala o ye kibaruya mɛnna nafa mɛlɛya la dina yɛrɛ b'u tagabolo kan sunna mɛ ye donc an b'a fɛ ka kunfali jɔnjɔn la donc ole أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات الحمد لله حمدا كثيرا طيبا باركا فيه كرمو ساليا أمبيفو إكاين ينغالي سالمانينا أمبي على تندو كلا باركالا بي أرافاي دو يركا سنتي غلا كبا أما ينالا فموني باتو كا كونالا كا باتو بلا جنمي دوم كلا كونالا كا دومنا يا ربي على كا سانغرا يرانا ala ka sangre irana kan to hijire fana kene kan ibrahim galim ke ngali nafaka boko sebe alhamdulillah iko mo min be ko mi karamoro ba fo ko ka sundu sedi baduna ka ikelen ka arafa lidon ka sedi do so madafe kata sedi kenela bola ka sore madumke ko ka se ko seginima koni aya sɔrɔ kira ka sunna do sallallahu alaihi wasallam n'an ye ka ɲininkali faamu i la ɲininkali dɛni b'o la karamɔgɔ tɛ wa o do donc n'a do tɛ an b'ala tando k'ala barika la hadisa kɛnɛma b'o yira an na yani hadisa min bɛ yen Burayda ta ye hadisa min na tali a bɛ muslim kɔnɔ riwaya caman ye min na a bɛ riwaya caman kuma caman kɛra kan wa alakira sallallahu alaihi wasallam لا يخرج يوم الفطر حتى يطعم ولا يطعم يوم الأضحى حتى يصلي أبي مسلم كتابكم وعلى كراتم كان صلى الله عليه وسلم وسيد دلونا سيد ديني سومدا كاتم تبوا كتا سيد كان لا في كفا كدرا كدو ويفهم بدوي أمي فهم يا دوسر الله وكون سيد با فانا سلا كاتم تدوني كفيو كفنا كوسيني كابو سيد كان لا kufuna isirike kuma fila bena irwaya do ba yira ana ku wala yutim yawm nahar hatta yadbah kwa fana kun de dumuni ke seliba dona kufa ka kantigeli ke no lillahi ya kantigeli karamodo ka wala fana ko la yutim yawm nahar hatta yanhar ka tun de dumuni ke seliba dona kufa ka kan sogoli ke donc nin bɛɛ lajɛlen deni do lahiya ko de la kuma saba de bɛ seli deni do na a tun tɛ dumuni kɛ ɲɛsin ma fewu fo a tun bɛ taa san'a ka taa seli kɛnɛ bolo a bɛ daraka dun ka taa an bɛ kuma dɔ fɔ ka da mun kama seli deni do na a bɛ fɔ ko ka zakatul fitri bɔ ka di dɛsɛbaatɔw ma sabula kuma kunkurunin mɛ walawalali dɔɔnin b'a la a tun bɛ zakatul fitri di dɛsɛbaatɔw ma olu b'o dɔn o b'a yira o la k'a fɔ ko dɛsɛbaatɔw ni fɛntigiw bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye seliden don na donc a tun tɛ sɔn ɲɛsin ma ka taga ka sɔrɔ a ma dabɔ kɛ ayiwa sabula fana dɛsɛbaatɔ ninnu fana fɛn dɔ d'olu ma n'o de zakatul fitiri ye laseliba don na sisan arafa sunnen kɔfɛ a bolo seli tile 9 sunnen kɔfɛ a bolo n'o de kan ka bɛn arafa don ma k'a tun tɛ sɔn fiyewu ka dumuni kɛ yanni ka taa seli kɛnɛ la k'a sɔrɔ a ye dabɔ kɛ a sun donnima de tun bɛ taga n'a bɔra seli kɛnɛ la waati min a bɛ sɔrɔ sisan ka dumuni kɛ donc dɔ b'a yira n na k'a fɔ ko a tun bɛ lahiya min fagala bolo a bɛ dɔlu mun sogo la a ye lahiya min faga a bɛ dɔlu mun sogo la ka da mun kama lahiya ni fagali kɔfɛ hadisa ni walawala la Tirmizi a b'o ka kitabu kɔnɔ a bɛ Tirmizi ka kitabu kɔnɔ a bɛ Ahmadu ka kitabu kɔnɔ wasahu Alibani nin kitabu saba kumakan saba nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka walawala d'an ma la Burayda ta ka kumakan na
o ye Tirmizi ka kitabu kɔnɔ ayiwa o la sisan mun y'a to a tɛ sɔn ka dumuni kɛ seliba don na ko sabula ani dɛsɛbaatɔw ka se ka kɛ kelen ye komi Ala ko a ma kuranɛ kɔnɔ suratul haji aya 80 aya 2 k'an ka dumuni kɛ lahiya na o kɔfɛ ka tila ka hinɛ dɛsɛbaatɔ la k'olu la dumuni seliba ta la a tun tɛ dumuni kɛ fɛn min na ka kɔn seli yaani a tun tɛ sɔn ka dumuni kɛ kun min na fo ka bɔ selikɛ la ka na a kana lahiya faga kuma dɔ la a bɛ dumuni kɛ o lahiya sugu na lahiya fana fagali kɔfɛ k'an ka dɔ dumuni lahiya la kuma caman tun bɛ sun tigɛ na n'o lahiya biɲɛ ye o kɔfɛ fana lahiya sugu bannen kɔfɛ bosogo la dɔ bɛ ta fana ka di dɛsɛbaatɔw ma donc taamasiyɛn de ka yira an bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko silamɛya ni na ni hinɛ de kama fantanw ni dɛsɛbaatɔw an ka kɛ kelen ye alabato sira la si ma fisa ni si ye donc kira dɔ kɛra an ye taamasiyɛn ɲuman ye selidonni na a tun bɛ yaani zakatul fitiri di seliba ninnu fana la zakatul fitiri tɛ di mais lahiya min bɛ faga ni lahiya sugu fana bana tigɛla waati min na a bɛ dɔ fana ta ka di dɛsɛbaatɔw ma donc sun donni seliba don sɔgɔmada joona fɛ o ye fɛn ye ka kiraba nin ka suna la ɲɛnamaya sallallahu alaihi wasallam ka i ni fantanw ka se ka kɛ kelen ye lafiyali bolo ma lahalaya caman na donc kuma kɔrɔlen nin ye k'a di an bɛɛ lajɛlen ma hadisi sahiw y'a lankali yani kuma tɛ min na suratul haji aya 80 aya 2 Ala ko k'an ka dumuni kɛ lahiya la ka tila ka dɔ di dɛsɛbaatɔw ma n'an y'i ka kuma kɔrɔ faamu n'an y'i ka question faamu an b'a diya k'a fɔ i ka question jaabi le nin ye donc ka di an bali silamɛw bɛɛ lajɛlen ma e mɔgɔ bɛɛ n'i kɔni fana i y'a faamu i bɛ se k'a sɔn kira ka suna de don sallallahu alaihi wasallam n'i ma kɛ dɔnkili la dɛ mais kira ka suna la ɲɛnamaya la sallallahu alaihi wasallam a tun tɛ dumuni kɛ seliba don sɔgɔmada fɛ fo ni selikɛnɛ labɔ kɛra donc ni mɔgɔ ma se ka lahiya faga i t'a la ɲɛnamaya n'i bɔra selikɛnɛ la waati min i bɛ sɔrɔ ka na dumuni kɛ donc an b'a ɲini Ala fɛ kira ka suna la ɲɛnamali Ala k'o sɔn nɔgɔya ye bato min fana bɛ ka kɛ nin Ala kana fa barajiw la Ala ka a faamuya ko ɲuman d'an bɛɛ ma mun ye lahiya sɔrɔ Ala ka lahiya nu ka kalisa Ala ye Ala k'o nɔgɔya jeli min ka bon Ala ye yarabi Ala ka bato bɛɛ lajɛlen minɛ wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karamɔgɔ vraiment ila kuma a bɛra diya n ye alhamdulillah an bɛra faamu sɔrɔ a la n y'a yɛrɛ kan vraiment a bɛra diya n ye ni ke Ala k'i bara ye Ala an ka foli kɛnkɛrɛn bɛ bɛɛ lajɛlen Ala ka sanga yira an bɛɛ lajɛlen na Ala k'an ka bato bɛɛ lajɛlen an fana bɛ fo i ka ɲininkali kɛnɛma na Ala k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen na fana wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.